Ça va dɔgɔ ko bɛ cogo di? I dɔgɔ tɛ yen dɛ, ça va nafa i yɛrɛ ka ko bɛ cogo di? An k'o bɛɛ to yen sa, projet kura de bɛ n bolo ka f'i ye. Entreprise dɔ de bɛ yen nɔ, u ka baara man gɛlɛn yɛrɛ, kalo o kalo 50.000. Wa u mago bɛ musoman cɛ ɲuman de la. Ne dun b'a dɔn quartier bɛɛ e ɲɔgɔn cɛ ɲuman tɛ yen, o de kama ne y'a proposer ne ye. Thérèse, yanni i k'a proposer ne ye, e yɛrɛ min jɔlen filɛ nin ye, e tɛ baara la fɔlɔ. Mun na i tɛ taa i représenter yen nɔ? Ne ma jeli sara n fɛ yɛrɛ dabila sisan. I bɛ ɲɛ kɛ jeli ye dɛ, cɛ sanuma yɛrɛ bɛ kuma dɛ. Voilà, i yɛrɛ hakili lajigiw. N y'a mɛn ko jeli sara man kɛnɛ. Ni bɛ se ka 100 sɔrɔ i bolo pour que n bɛ namasa san sira la ka taa d'a ma. O bɛ diya yɛrɛ. Ne ka 100 d'e ma, e k'o don namasa la ka t'o di jeli sara ma. A ka bana ko in tɛ yan, ne b'o kalama. N'a ma ɲɛ k'a da tɛ bɔ kuma la kɛ, dɔ b'a jabɔ a la o, m'a da funu fa kulo kɔrɔ. Umubile, kana na nin fɔ sa. Mɔgɔ mana goya i ye cogo cogo, kana fɔ k'a lajuguya. Nin ye sufɛ farigan dɔrɔn de. Sufɛ farigan don, tileganfɛ farigan don, o si tɛ ne ɲɛsira la. Jeli sare sare, a n'a balolen, a bɛɛ bɛ ne arranger. Barisa ne tɛ n'a tigi la. E kɔni t'a fɔ ko dɔrɔmɛ 100 nɔfɛ kuma dɔrɔn ye nin ye. Hali k'i kamalen bɛɛ wele k'u fanu ba nɛni. Barisa o tɛ ka nafa ɲɛ i ye. Thérèse dɛ, i ma deli ka ne ye kamalen tigɛ la. Wa ne ka kamalen ko kuma, n bɛ fɛ a dan ka kɛ nin yɔrɔnin ye. Est-ce que i tulo b'a la? Umubile, kɛlɛ ko tɛ sa, a ma s'o ma. E ni ne tɛ kɛlɛ o. Basi t'i la kɔni, i ka kɛnɛ. Alhamdulillah, dukɔnɔmɔgɔw, i yɛrɛ dun? Balimakɛ bɛ ka jɔn ɲini? Ne mago bɛ karamɔgɔ wɛrɛ de la. Mun ye jumɛn ni karamɔgɔ cɛ? Barisa a bɔtɔ ko ne ma, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ko k'o tigi hakilina dɔn ka sɔrɔ k'a yɔrɔ f'o ye. Bɔ ci gɛlɛman tɛ, i komi ne mago kun b'a la, mais komi a tɛ yan nɔ, ne bɛ taa fɔlɔ. Ne fa, o kɔni gɛlɛyara. Sabula karamɔgɔ wɛnsɛn ti yan, a bɛ tile 2 bɔ. Comme ne y'a den ye, n'a ti yan, ne bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ a kɔfɛ. Ni ci min bɛ yen, i bɛ se k'i dan tigɛ. I ni ce i ka o kumakan duman na. A tun bɛ wagati jan bɔ ne kun ye n ka furuko kuma fɔ an ɲɛna. I komi Ala y'a furuko nɔgɔya sisan, ne tun nana o bonya de d'a kan. N balimakɛ, o ye fɛnba ye. Nka Ala ka n'a ka furu siri bi dimanche k'o sa tarata. Ala k'aw kisi o ma. Barisa furu tɛ gulokiba ye ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ ka gulo. Wa samara fana tɛ ko kuma bɛɛ k'i b'i changer a la. Tiɲɛ don muso tɔgɔ muɲu ni sabali. Nka aw cɛw de kan ka muso bila muso tɔw bɛɛ sanfɛ. Ne ba n y'i ka kuma mɛn. Nka e yɛrɛ tɔgɔ? Diɲɛtigi Kine. O diyara n ye. N tɛna fama y'a ma bilen yɛrɛ. Karamɔgɔ wɛnsɛn bɛ yan o, a tɛ yan o, n bɛ na an bɛ baro kɛ. Sabula i ka hakilinaw ka ɲi kosɛbɛ. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Sira b'i bolo.
Jabagɛnɛ I ye n ka sunɔgɔ cɛ kora ka di kɔni barisa bi y'a su 3 de ne ma sunɔgɔ. Awɔ bi ta in ka di sabula n bɛna layidu de ta i ye. Alhamdulillah o bɛna kɛ sababu ye ka ne ka dɔgɔtɔrɔso la taga nɔgɔya. Barisa e de ye karamɔgɔ wɛzɛ sɔrɔ ɛriw fɔ ne ye su bi sɔgɔmada la n taara cuwa kan ka convocation d'a ma faamaw ye 72 heures de d'a ma walasa ka se ka n ka wari sara. N dun b'a dɔn karamɔgɔ wɛzɛ cɛ min a bɛ n ka wari ɲini ka jan walasa ka na taa fanga la n'i y'o wari sɔrɔ n'i ye layidu ta i bɛna 5000 d'i ma a la. Jabagɛnɛ I ka o bonya diyara n ye kojugu nka kabi don min ne ye karamɔgɔ wɛzɛ yɔrɔ fɔ e ye o don ne ni hɛrɛ farala kabi Ala ye ne jeli sara da ne ni dadimi ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ nka ne da de fununen don n y'a ɲɛɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ ne ko ni sigalen don k'a fɔ karamɔgɔ wɛzɛ ni nɔ bɛ sɔrɔ hali kɔɲɔ 2 de nana fɔ ne ye a kelen kan ka kɛ jeudi kelen kan ka kɛ dimanche nka n da bɛ ka n dimi hali n tɛ se ka kuma ka ɲɛ o de y'a kɛ n y'a kɔɲɔ bɛɛ reporté n dusu kasilen don bi dɛ a kɔni kun ka di ne ye I ni karamɔgɔ wɛzɛ ka fɔ ka bɛn kɛ nin ko in na walasa a k'a bolo lasegin fɛn mun kɛlen filɛ ne da la nin e yɛrɛ fana kɔni b'a dɔn mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn cɛ fanga ma y'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ yɛrɛ de deli Ala ni kira kama Jabakɛnɛ I ka ne yɛrɛ lɛ I ka jeli de ne dɛ wa ne jatigi de ye ne man ka tɔɔrɔ dɛ convocation retiré ya mɛn. Sare cɛ yɛrɛ la yɔrɔ tɛ se ka ban jeli bolo nka ne ka 70,000 de bɛ karamɔgɔ wɛzɛ la ko ne ka jɔ bɛɛ kɔ e da fana kama cɛ yɛrɛ la ne Jabagɛnɛ tɛ s'o la nka an kɔni bɛ se ka layidu min ta I ye n'i ye n ka 70,000 sɔrɔ n tɛgɛ la n bɛ 5000 di I ma I ka t'i da furakɛ n'o ye min de ka jɛ n ka 70,000 bɛɛ kɔ a ka di a tɛ ne Jabagɛnɛ la. Allahu Akbar Jabagɛnɛ a bɛ ne ɲɛna e ye hɔrɔn de ne bɛ taa kɔɲɔyɔrɔw la e ɲɔgɔnna caman de bɛ yen u bɛ 70,000 ta u b'a di ne ma nka e ma miiri k'i ka jeli ye ne ye n bɛ problème na n da fununenba don nafolo kama n ye se kɛ e yɛrɛ ye ne ka sa Jabagɛnɛ I jo tɛ nin na dɛ nka walahi I ye n jigi latigɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn I ni karamɔgɔ wɛzɛ cɛ la ne da foyi t'a la a kuma kɛ kana na n da don a kuma la dɛ ne yɛrɛ bɛ tila n bɛ wuli ka se karamɔgɔ wɛzɛ ma n da foyi t'aw ka ko la nka Ala ka jeli bɛɛ kisi e ɲɔgɔnna hɔrɔn ma. Sare Ala ka nɔgɔya dɛ. Dili, ini kile ko be togo di. Mami nga ko te to la. Kan bila ta ali te circulation na tugi. Dili, ale ga togo di buma ko la ko ko do. Siguro me yisa. Mami, fiye nduma juma yi kunya shima bi. Mɔgɔ min yɛrɛ ka mɔgɔ ko te ten. Mba do kɔni na kun kɔni te ini awaga o dungu la kelen ye. O sera bayan ten ne. Amina ko wɛrɛ bɛ ne la min n'o kɛlɛ ko in tɛ kelen ne nana ka n'a f'i ye kalo kura le 13 o ye n ka mariage ye uniforme yɛrɛ bɔra ka ban. Mami o cunna dɛ tiɲɛ yɛrɛ la mais uniforme ye bazin de wa ou vaccin de. Ne yɛrɛ b'a dɔn ko kubakɛ de ka d'an marakaw ye u ye uniforme kɛ gesner wa 2 tari. Mami e yɛrɛ b'a dɔn sisan gɛlɛya bɛ yen nɔ ne tɛna se k'o san dɛ nka n bɛ taa n sen don kɔɲɔyɔrɔ la. N ko kuma o an bɛ ka nin koba in bɛɛ kɛ sumu t'a la. Sumu b'a la kɛ Bamakɔ bɛɛ mɔgɔ min ka sumu ye numéro 1 an kelen bɛ k'o de wele. O dun ye jɔn ye? Jeli Sare kɛ. Ko Jeli Sare wa? Ja ne yɛrɛ ka tagali ma bɔ e ka kɔɲɔyɔrɔ la. Jeli Sare dun ye mun kɛ la? A bɛ se sumu na wa a bɛ finesse minnu k'a ka sumukɛyɔrɔ la k'o de ka di an ka marakaw ye. Mami mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini k'i faga o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ I kan k'i mabɔ yen nɔ. Jɔn kelen de y'a ɲini k'e faga? Jeli Sare ne ye mɔgɔ bila ne la ka ne agressé.
Ne ka tɛ ka kunkɔrɔ la wa kɛ balawu ye tuguni mami kɛ nin ko in ka ɲi ta ne bɛ to an ka so Dili k'an ka mariage la sa a ka di ne ye ne k'e ye n ka mariage kɛyɔrɔ la n ko ne bɛna furu ka taa Gabon de ok problème t'a la n'a kɛra cogo min ne yɛrɛ kun na kun y'o de ye ne bɛna sira ɲini o diyara n ye joli i félicitations merci